Aw ni yang mane ni mana bita ye tamaro tizani. N'a sɔrɔla tizani ko ninnu ka d'aw ye, a y'o fɔ n ye commentaire la wasa an ka to k'olu dɔw kɛ. Aw bismillah. Tamaro tizani dilanni ko gɛlɛn dɛ. An bɛ ji kalaman bagi kilancɛ bɔɲango kɛ an ka barada kɔnɔna na. N'a y'i ja, i bɛ se ka ji wuli barada kɔnɔ siɲɛ kelen, o ye baara tilennen ye. An bɛ tamaro den 7 bɔɲango ta k'a kɔlɔ bɔ a kɔnɔna na. I b'a kɛ tamaro mɔnen ye. O de ka ɲi kosɛbɛ. Hali tamaro jala fana bɛ se ka k'a la, nka ale bɛ mɛn ji la kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan. An bɛ ɲamaku dɔ fara a kan. I yɛrɛ b'a jate minɛ n'a sɔrɔla farimanba ka di ye walima hakɛlama. Ne ta in ye hakɛlama ye. An b'an ka barada datugu sisan k'a bila yen nɔ. Heure 1 ka se heure 2 bɔɲango ma. I yɛrɛ b'a lajɛ n'a bɛnn'i ma cogoya min na. Heure 1 ni tila kɔfɛ, ne bɛna n ta in dayɛlɛ k'a lajɛ a kɛra cogo di. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogo min na, a wugura ji la kosɛbɛ. An bɛ bɔlini sigi k'a sɛɛnɛ bɔlini kɔnɔna na. Maa dɔw b'u ta sɛnsɛn, nka ne kɔni tɛ n ta sɛnsɛn. I n'a fɔ aw ɲɛ b'a la jala cogoya min na, ne b'a kɛ tan cogo in de la. A sɛɛnɛni ɲuman, an bɛ di cuillère fitininin ɲɛ 1 bɔɲango k'a la. O b'a tɔ sankɔrɔta. Tizani min filɛ nin ye tan dɔ, galabu kɛnɛyala ɲuman don. I n'a fɔ i bɛ régime na, i galabu bɛ falen du i yɛrɛ kan. N'i ye nin sɔrɔ k'a min, a b'i fari bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Ni video in diyara aw ye, a bɛ se k'a kolonkolon a fɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ.